An balimaw aw bisimila malɛti don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ dɔgɔkun furacɛ tɛmɛnen commune 5 kɔnɔna la denmisɛnninjɛkulu dɔw kɔni taara tasuma don bariso dɔw la. Kunnafoni min sera ma o y'a yira k'a fɔ dɔgɔkun furacɛ tɛmɛnen kɛrɛnkɛrɛnnenya la kari don denmisɛnninjɛkulu dɔw kɔni n'olu bɛ commune 5 na olu wulila ka taa Dawudabugu bariso n'o ye bar bitɔn ye ale ni Sabalibugu bar kɔni n'o ye Dunbiya ka bar ye ka taa tasuma bila olu la. A yɛrɛla k'a fɔ denmisɛnnin ninnu yɛrɛ kɔni ma tasuma bila Dawudabugu bar in na kun foyi la ko bariso in yɛrɛ kɔni bɛ kin camancɛ de la wa k'a ni misiri 3 de ka surun o bɛ kɛ sababu ye sa ni mɔgɔw kɔni bɛ taa misiri la a bɛ kɛ degunba ye olu ma. O de kama sa ni denmisɛnnin ninnu kɔni wulila ka tasuma bila nin bar in na n'o kɛra sababu ye mɔgɔ minnu kɔni bɛ bar kɔnɔna la olu bolitɔ a yɛrɛla k'a fɔ mɔgɔ dama kɔni banana olu la. An bɛ yɔrɔ min na i ko bi mɔgɔ minnu ye nin waleya in kɛ olu kɔni ma se ka minɛ finitigiw fɛ halisa. Kunnafoni mana bɔ kɔfɛ an b'o da aw kulo kan wagati nataw la. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ sibiri juillet kalo tile 13 kɔnɔna la Gawukaw fɛ yen nɔ bingannikɛla dɔ kɔni binna yen préfet ka kankɔrɔsigi kan n'o kɛra sababu ye ni mɔgɔ dama banana la. Kunnafoni min sera ma o yɛrɛ ka fɔ sibiri don nɛgɛ kanɲɛ 9 wagati Gawo préfet ka kankɔrɔsigi kɔni n'ale n'a ka denbaya kun bɛ mobile la n'u kun bɛ ka munumunu dugu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ bingannikɛla dɔw de kɔni taara bi olu kan ni k'a essayer ka mobile in kɔni minɛ u la. Ni binganni senfɛ marifaci bɔra a la nka ala ni chauffeur kɛ ka hakilisigi sababu sera ka tila ni mɔgɔ kofɔli ninnu na. Binganni kɔni kunna jamarɔ kɛra min ye mɔgɔ si kɔni ni ma to a da fɛ nka a yirala k'a fɔ préfet ka kankɔrɔsigi kɔni muso marifa sera ale woro ma n'ale bananenba don ni wagati in na. Mɔgɔ wɛrɛ fana tun bɛ mobile in kɔnɔna la ale fana jogina nka ale ta ma juguya kosɛbɛ kɔni. An b'a yirala k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na finitigiw fɛ walasa ka se k'u bolo da mɔgɔw kan mɔgɔ minnu kɔni ye nin wale in kɛ. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ alamisa don juillet kalo tile 11 kɔnɔna la Guinée Conakry ale kɔni ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ douanier kɔni ye sɛ tiɲɛnen tɔni 5 minɛ o sira kan. Kunnafoni min sera ma o yɛrɛ k'a fɔ alamisa don sufɛla fɛ mobile dɔ de kɔni tun bɛ ka bɔ Guinée ni k'i kunda Bamakɔ kan a yirala k'a fɔ mobile in kɔni sere Kure Malisa douanier ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ olu kɔni ye sɛ tiɲɛnen tɔni 5 kɔni bɔ ni mobile in kɔnɔna la. Kunnafoniw y'a yira k'a fɔ ko sɛ minnu kɔni minɛli filɛ nin ye ko poulet de chair de don n'o ye tubabu sɛ ye ko wa k'u kɔni filɛ nin ye cogoya min na nin ye tantɔ ko n'u kɔni dunna adamaden fɛ a bɛ se ka kɔlɔlɔba lase i ka kɛnɛya ma. A yirala fana k'a fɔ ko sɛ minɛlen ninnu kɔni wari bɛ t'i jɔ fo miliyɔn 10 ni kɔ kɔni ɲɔgɔnna la. A yiralen k'a fɔ ko sɛ ninnu kɔni dunni man ɲi adamaden ma douanier kɔni y'u tilenna ye ni ka taa Bamakɔ zoo la n'o ye Bamakɔ baganmara yɔrɔ dɔ ye. Kunnafoni kuncɛ la a yirala k'a fɔ dire an bɛ wagati min na i ko bi ko sɛnɛfɛnw kɔni dagɛlɛyalenba bɛ yen nɔ kosɛbɛ. Kibaruya minnu sera ma o yɛrɛ k'a fɔ a bɛ tile damadɔ bɔ sɛnɛkɛfɛnw kɔni dagɛlɛyalen bɛ dire kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jaba a yirala k'a fɔ ni jaba kilo kɔni n'u tun bɛ feere 30 an bɛ yɔrɔ min na i ko bi a bɛ taa fo 50 ɲɔgɔnna la. Feerekɛla dɔw k'a fɔ la ko ni gɛlɛya in yɛrɛ kɔni kun tɛ foyi ye k'an bɛ yɔrɔ min na i ko bi mɔgɔ minnu bɛ ka jaba san o de kɔni ka ca ka tɛmɛ jaba yɛrɛ kɔni kan ko jaba ka gɛlɛn kosɛbɛ k'o de sababuya la sa direkaw kɔni bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔna la wa u y'a yira fana k'a fɔ ko gɛlɛya in kɔni tɛna ban san nɔ sabula ko wagati nataw la dɔ bɛna fara jaba kɔni sɔgɔ kan halisa. An balimaw ni kibaruya nin de kun b'an bolo ka lase aw ma aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma.